a bɛ ni sɔgɔma ne tɔgɔ ye Mamadi Kamara ne ye baarakɛla ye Go Digital Fanta kɔnɔna la. Go Digital Fanta ye mun structure sugu ye u b'a fɔ o ma ko les startups. D'accord, donc an ka baara basé bɛ fɛn caman kan mun ye fɔlɔfɔlɔ ye mun ye o ye ka commerçants dɛmɛ u ka baara la minnu bɛ feere kɛ u ka feerefɛnw lakodɔn i n'a fɔ en ligne i n'a fɔ réseau caman kan i n'a fɔ Facebook, TikTok, Instagram o n'a bɛɛ lajɛlen wa an bɛ se ka mɔgɔw dɛmɛ fɛnɛ ka dɔ fara u ka abonné kan pour que u ka vue ka caya u ka produit ka se ka ye mɔgɔ caman fɛ. An bɛ confection fɛnɛ kɛ i n'a fɔ affiche ninnu ni an bɛ affiche confectionner pour les mariages, les anniversaires, toutes sortes d'événements an b'a affiche confectionner. On fait également des montages de vidéos et aussi ce qu'on appelle on va faire marketing digital fɛn fɛn basé en ligne kan. An bɛ développement des sites web kɛ i n'a fɔ mɔgɔ min bɛ yen sisan ko a bɛ structure dɔ b'a bolo a ka site créer a yɛrɛ ou bien a ka application dayɛlɛ an bɛ olu bɛɛ kɛ. Aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na startup de don an ye fɛn kura ye entreprise kura ye marché kan donc a ye na an fɛ pour que an fana ka dɔnniya ye mun ye an bɛ se ka mun lase aw ma dɛmɛ la an k'o fara ɲɔgɔn kan k'o di aw ma. Ka fara o bɛɛ kan an bɛ wagati min na bi bi in na 2023 fɛn dɔ kɛlen don ka diɲɛ minɛ sisan u b'a fɔ ko les IA les intelligences artificielles. Intelligence artificielle ye mun ye c'est à dire que réseau dɔ de don ou bien tubabuw ka fɛn dilannen dɔ de don mun bɛ mɔgɔ dɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ i ka baara kan i mana kɛ diɲɛ baara o baara la intelligence artificielle a bɛ intervenir o kɔnɔna la quoi. Donc an bɛ formation di mɔgɔw kan intelligence artificielle kan an bɛ mɔgɔw dɛmɛ a labaarali cogo la ani a dɔnniya a dɔnni cogo la quoi.